waati bi cogodi ayo waati amela fo ablay façon Mali ba yɛrɛ bi cogodi ni waati ni Mali ko kuma ka ca sisan dɛ a kuma ka jan kuma ka ca la kubaru nka an bɛ Ala fo halisa a kuma ka jan awɔ Ala ka nɛɛma ka ca amin ya rabbi ko dusukasi to ko ni ko a ka fiye filɛ a laban a bɛ kule o bɛ tiɲɛ Abilaye o ye filefiyɛ ye a bɛ labɛn dɔ de ko fɔ a bɛ n'a fɔ fo da ka se ka mɔ da ni dusukun ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se hakɛ dɔ ma fiɲɛ ka se ka bɔ ka ɲɛ ni dusukun t'a cogo la ani labɛn minnu kan ka se ka kɛ walasa fiɲɛ farikolo kan ka labɛn minnu kɛ olu bɛɛ tɛna se ka sira sɔrɔ o de kama fɔ ko filefiyɛ bɛ gɛlɛya o la kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya o la kuma dɔ maa bɛ lahala dɔw la ka maa to lahala dɔw la n'i k'a ka ko dɔw kɛ a bila kuma bɛ caya dɛ ubiyɛn de siga t'o la misali dekun b'e kan gɛlɛya b'i kan kunko nana bɔ ka bin dala bɛ mun kɛ a bɛ gɛlɛya mɛ n ta tɛ sɛgɛrɛ a kuma ka ca dɛ siga t'o la o de kama fɔ ko ni dusukasibagatɔ n'i k'a ka tile fiyɛ a bɛ sɔn a bɛ kule parce que se t'a ye bilen Abilaye ko muso kɔnɔma fila tɛ se ka ɲɔgɔn banbu o ye tiɲɛ ye gɛlɛyabatɔ fila tɛ se ɲɔgɔn mako ɲɛ Abilaye gɛlɛya bɛ kan a bɛ ne kan se ka ɲɔgɔn mako ɲɛ wa ko bɔlɔngɔlɔ fila fana se ka ɲɔgɔn dɛmɛ olu tɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que a t'aw si bolo a t'aw si bolo muso kɔnɔma kɔni ye kɔnɔganbaatɔ ye ubiyɛn de ayiwa a sɛgɛnnen don a gɛlɛya b'a kan siga t'o la ni fɔra k'olu fila ka ɲɔgɔn bamu ba ka ca dɛ a kuma ka ca fila bɛ kɔnɔ ka bon Abilaye o tubabukan ka ca dɛ a kuma ka ca Alahu akibaru ko sigiɲɔgɔnya la ko zɔn ani nafiki tɛ se ka sigi kɛ kɛmɛ olu taabolo tɛ kelen ye Abilaye o de kama o tɛ se ka sigi zon mago bɛ gindo mara la nafiki ko k'ale tɛ gindo mara olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo di a bɛ gɛlɛya o kɛ man di dɛ a kɛ man di mɔgɔ minnu hakilila tɛ kelen ye u kundenna tɛ kelen olu tɛ se ka jɛ kɛ Abilaye o tɛ se ka jɛ kɛ o de kama tubabuw b'a fɔ ko qui s'assemble se ressemble ko ni an bamananw b'a fɔ ten ko ni fɛn o fɛn min ye suruku nɔfɛ ko bɛɛ y'a dɔ ye siga t'o la ubiyɛn de o don i ni minnu tɛ kundenna kelen aw ka hakililaw tɛ kelen aw tɛ se ka bɛn sigi la aw tɛ se ka bɛn aw tɛ se ka bɛn sigi la ne hakilila kuma in y'o de ye a faamuna ayiwa bisimila Abilaye bi ye juma ye siga t'o la marisikalo tile laban don o ye kari jate ye Mali kalo jugunin ubiyɛn o tɛ de o don an kɔni bɛ Ala fo ɲinan ta in juguman ma bɔ a kɔnɔ o tɛ o don a kɔni bɛ kuncɛ bi ni Ala sɔnna ma ale ko yira n na tile 31 ye bi ye jumadon no fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew la an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ ko dɔw la Abilaye bon ne ka jate ye juma ye sunkalo tile 9 o de ne ka jate bi ye sunkalo tile 9 tile ka teli dokun wɛrɛ juma wɛrɛ an t'a fɔ sunkalo dɛ an b'a fɔ seli surunya dɔgɔkun wɛrɛ seli laban bɛ daminɛ voilà sunkalo tɛ fɔ dɛ seli de bɛ fɔ seli de bɛ fɔ o la diɲɛ filɛ dɛ ni diɲɛ ye waati ka teli sisan walahi waati ka teli ne bɛ to k'a fɔ de ko kɛtaw ka ca de a siga t'o la ni kɛtaw cayara waati bɛ dɔgɔya mɔgɔw la siga t'o la ne kɔni b'a fɔ ten de ayiwa n'o tɛ waati tile waati lɛrɛ 24 ye fɛn ma fara o kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ miniti hakɛ o fɛn ma fara o kan nka an ka waatiw de ka dɔgɔ an na kosɛbɛ parce que a kɛtaw ka ca ni kungo cara i da la waati bɛ teliya o de ko don parce que e bɛ fɛ ka ko caman ɲɛnabɔ ko caman ɲɛnabɔlen waati yɛrɛ bɛ taa k'i sigilen to yen siga t'o la a bɛ ten de Ala ka hakili ɲuman d'an ma amina gafew bɛ an b'a daminɛ le républicain mun de b'a kɔnɔ bi a bakuruba a fɛrɛ tɛ fɔlɔ politique mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ wele ko cadre des partis regroupement politique o b'a fɛ ka mun fɔ retour à l'ordre constitutionnel ko u y'a ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u janto dalakan na waati min fɔra ko kalata bɛ k'o la ka cɛmancɛ fanga kuncɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka se ka a bɔ a sira fɛ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko baganbalo n'o wele ko turuto ale sɔngɔ yɛlɛnnen don Abilaye
o ko minnu bi a baara kɛ ani minnu bɛ tulu fana dilan olu ye u yɛrɛ ɲɛfɔ a ko gɛlɛyali sababu la Badara Alu Kone ni ale cakɛda min bɛ wele ko ONRP ɲɛmɔgɔba ye a ko Mali dugu jukɔrɔ la kɔni gazi ko n'a pétrole ko ko siga ka bɔ mɔgɔw la pewu ko bɛɛ b'o dɔn k'a fɔ ko u bɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ nka a bɔli de ma se ka daminɛ fɔlɔ bila yen. Mon frère. L'indicateur du renouveau. Ale ko ministre so minnu ɲɛsinnen don jamana an ka kɔkan kow ma ani maliden minnu sigilen don Mali kɔfɛ olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ko baarakɛlaw bɛ labɛn na avril kalo in tile 26 ni ɲɔgɔn faamuya ma kɛ k'u bɛna tile 27 baarabila dɔ funu baarala daminɛ a bila yan daminɛ k'u jija u ka bɛn bɛn ka kɛ o de ka wusa min tali kɛ BMS mɔgɔw la k'olu ye dɛmɛ dɔ di Kampala mɔgɔw ma a bɛ se fɔ wari miliyɔn 5 jate ma u ka baara kɛ i b'a ye fana k'a fɔ ko EJ n'o ye kalata ko ɲɛnabɔli cakɛda bolofara minnu kan ka sigi Mali kɔnɔ a bila ko a ko t'a la ka nɔgɔya kosɛbɛ marabolow kɔnɔ parce que bɛɛ b'a fɛ ka don a la o tiɲɛ bɛɛ dun tɛ se ka don a la bɛɛ b'a fɔ kalata ma a ma kɛ a man kɛ bɛɛ b'a fɛ ka don kulu la ne m'o de fɔ ko bɛɛ tɛ se ka don fana bɛɛ kɔni tɛ se ka don o kɔni m'a kɛ cogo o cogo dɔnna to kɛnɛ ma o k'a kɛ aliwadu ye kɛ alolu i b'a lolu dɔn tirage sɔrɔ bamanankan fɔ cogo di tirage sɔrɔ fɔ bamanankan cogo di kɔrɔbɔrɔkaw b'a fɔ alolu sugandili sugu dɔ de don a sugandili don ayiwa ou bien fana bɛ se kɛ kalata kelen ye sabula kalata yer'o de la segu waati masaw fɛ o ko karisa ka kala taara kalaw bɛ bila ka kelen t'a cɛ la a bɛ se ka fɔ kalata nka bamanankan dɔnbaabaw tulo b'an kan na u doni fɔ an ye ni fɔcogo wɛrɛ b'a la kɔrɔbɔrɔkan b'a fɔ alolu tubabukan na u b'a fɔ tirage sɔrɔ ni fɔcogo wɛrɛ b'a la an bɛ se k'a fɔ gasigɛ filɛ kɛ gasigɛ filɛ o ye o so bɔn de ye aw fana ye gasigɛ filɛ ye parce que aw kelen kan ka taa o la ni yɛrɛ taara i gasigɛ ɲɛna o ye tiɲɛ ye o de wa problème t'a la ayiwa min bɛ tali kɛ dama baarakɛla 35 jate k'olu bɛna Kayi mara la ka sababu kɛ k'u b'a la ka dama baara kɛ dugu la a bila i b'a ye fana k'a fɔ ko cakɛda minnu ɲɛsinnen don dugukolokow ma ko fanga ɲɛmaa kɔni ye u bisimila k'u fo ka sababu kɛ k'u ye nafolo caman fara ɲɔgɔn kan ɲinan ka kɛ faso ka wagandenba kɔnɔ k'a ka ca ni ma miliyɔn 1 minnu ni olu bɛ farati la baloko sira kan ka kɛ ni cakɛda dɔ ka jateminɛ min bɛ wele ko système d'alerte précoce mɔgɔw ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko kulu min bɛ wele ko COFOR olu ye jateminɛ dɔw kɛ ka malidenw hakilila dɔn cɛmancɛ fanga waati lahala kan ko kɛmɛ jatila maa 52 u ye mɔgɔ minnu ɲininka olu kɔni ŋaniya don cɛmancɛ fanga ka a kuncɛ waati fɔlen na a bila dan tubarikalla l'indépendant dun ale ko musomaninw kanuɲɔgɔnya min fɔra ka ɲɛsin basikɛti musomaninw ma ka bɔ ɲɛmɔgɔw yɔrɔ n'a kuma cɛyara fa sera kiiritigɛso la ko maître Jean-Claude Sidibe kɔni y'a yɛrɛ lafasa kosɛbɛ a ko npogotigini si tɛ se k'a fɔ ko ale delila k'a ka kanu ko fɔ a ye Mali kɔnɔ wala Mali kɔ k'a bila awɔ a dalen don a yɛrɛ la dɛ ayiwa n'i dalen n'i ye jama kuma fɔ dɔ b'i sɔsɔ dɛ maa kɔni tɛ kuma f'i ka malo maa tɛ malo f'i ka kuma voilà min bɛ tali kɛ donsow ni bamaciw kɔni k'u kɛra ɲɔgɔn na ɲɔnɔ a bila ko maa 8 ɲɔgɔnna ni tora ko da fɛ olu la maa 6 ye bamaciw ye jakulu marifatigi minnu ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na u ye jamana marabagaw jalaki k'a fɔ ko u t'a la k'u ka bɛnkanw n'u ka layiru b'u sira fɛ o la ko sariya sunba kura min bɛ yen nɔ sisan k'a bɛ cogoya min kɔni na k'olu ma sɔn o ma o ye kungo ye Segu maa 4 olu ni tora siraban kasara dɔ la Tomi ani Timisa ni ɲɔgɔn cɛ a bila dan ala kɛ hin'u la amina le Sphinx ale ko jamana ɲɛmaa ka pankurun sanni ko la ni finitigiw ka kɛlɛkɛminɛnw sanni ko la sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na ni u kun y'a ɲini k'a fɔ Musa Bɛribarika ka minɛ ko halisa ko a bɛ a jɔyɔrɔ la Bewade la ko a bɛ mun de la yen halisa o jaabi kɔni fɔ n'u taara ɲini kɛ
ayo Senegali ko France na ke Ousmane Sonko ko ajira ka fo ko alini san kalo fla kasoka kan nga ko ajuru do ala ko halsa ko fere tuwa ko babulu akaseka ikambo ka ke jamana nyama no fe février kalo samba fla ni mo nan na tanuna mais abe farazila wuce parce que ni kaso jurubi la ni ko war ka drobi do kaso direct wuce o ko wala fana ko ay ni ne ko war ke mun to ni susi ni manga ke fo do ratani kaso kirila direct tane kaso ko no ko rafa no mi cenko ay wo be wo oteo ni kurale kera sisande si ko fe ni tara manga wala ke fu tarne kirila utane kaso direct ayo wala si koro kuma songo ki jando ayra voilà oko jago ko ministry oko ale kone dala kamuno na masu labatu nam oko lu keme ka agenga ku ala ablanda sikatol ni kumana kuma bisigi oche les échos wele ko ina sambisa wanani eko dalela sikatola Kiwarwa di kabina ke gele 17 mars 89 wo kabina ke gele akono kabini labe on sawati limbate fo na se bima nam ukeme ka unyedo udadwa kuma bobele jella ka sebenu kaka o munu nyana munu manye ninga ni akuro mi ukeme ka bele jelle fese ya blandan tubarakalla Mali d'aujourd'hui ko bi Mali ko colonel Assimi Goïta jatimina naka foko misala nyumandu mabisa dana da maminka ak jatimina kala baromètre éco-fem ko de fait ablay ko fe ko uye se fawore milliard ba kleke ma wolon fla ane bi worno woro bla fasuka wogande bakono samba fla ni mo ne flena o de kama don nyam go ni impôt fo ta se domaine mo ma ko jamana fa nyama ko ni wele ka tasi blake ka nyishuma ku tuna jahal so ka barala ko fe iwa ga foko kurantige ka chances en kusube ko frabna solo gele na sablo ko bewade se fo wari milliard binan duru ko bla edem ka blokan ko jurumu no fana ko me edem la ko ulo fana chama bena sara ako senfe ka semensi fana ka foko barabla kuntala jami ni akuma fura ka nyesin ko konko ministre sonni mal demunu sigino jamana ko fe ulo ka ministre soma abla ko ko kuntala so ja ko so ka kenu aujourd'hui malik mo ka nyafoluye Mali tribune jola kanyaw aywa kembe ka semensi ka foko Mustafa Diko ni ale adema piazi nyemko badoy lako ale ya semensi ka foko ka shara sumba ni ale bi ni ale bo lakodo ko ye min tara samba kele to me kontoni bi kontoni fla mi la fanam talike vienti fedel ko mo konnana e bido aywa ko musaka ko nyina bo caga dam malaka baraka ablay ko anyagale no bulu ko subeni watinuna ko dal fo mini yoro côté aywa ma vignetta ko bi terminance de fo mini permanence be fo mini aywa atelier no mata atelier amunu ataka ba abana il a terre aywa amuna vienti ba mulo sawo akuma bana Mani, so on a qu'on fait le nable. Parce que Malien de Bay, dernier minute de carrière, ni dans le mairie badal, faut y aller calé. Et mon nous est on y voit la bande de faut que tu ailles yani. Kalos Saba. Ah, Kalos Saba bibolo. Il te met bas à Damoune Herla. Jamaï. Boto food don flal la banque à yani qui te lève. N'est Malien femme quoi. Ah, Akuma Chable. Ah, bon, franchement, les Maliens femme quoi. Bon, femme, le galé. Ah? Bon, ko fana kuma do musaka ko fana balable musaka ko bala kuma don la bano ko musaka soro mi ayi baro kuma do ni musaka soro tati bolike ibe do blabla kata nyefe fa na kuribulu abi kuribulu do musaka famo chugula fana ayo tabarakallah nga beta to do refanta kuma ngula yable mais kata yere toro fu don la bana karanja be ke klika kutle be perdu do tay mo tala yere de voilà o lu koni o may me munu ta fona musaka yam do ge ala kan no wado ko amin ya rabbi bon André Ahmed Domina bi anyogo 31 mars anga jomana nyema do be ya aka parti créer kato atumbe se dasiala watimina bi fangamne
parti SRD tun bɛ fanga na a ka kotigi ye Modibo ye Modibo ka fanga binna coup d'état fɛ Musa fɛ Musa n'a tɔndenw maintenant waati min na Musa y'a ka tɔnden tɔ bɛɛ minɛ ka fanga a ye fanga sɔrɔ yɛrɛ kan waati min na a ko sisan fanga tɛna mara ni Sadasu Kulu ye u bɛna fanga mara ni jamanadenw bɛɛ hakilina civil ani Sadasu ko maintenant u bɛna parti de créer ko Sadasu mun b'a fɛ ka élection kɛ i bi tenue bila i bi don Sadasu ya la i b'a bila maintenant kulu kelen bi créer an b'a kɛ parti ba kelen maintenant on va faire la démocratie au sein du parti. Parti unique. Parti unique. Donc 31 mars 1979 création et naissance de l'IDPM, Union démocratique du peuple malien, parti au pouvoir. La démocratie au sein du parti. Précision. La démocratie, la démocratie au sein du parti. C'est-à-dire que le parti crée de B, mais la démocratie est là, mais le parti est comment on voit le parti clé. Voilà. Maintenant, le président Moussa Ere, ça c'est le secrétaire général du parti. Maintenant, après, ils ont fait un bureau exécutif et les membres du parti. Maintenant, le parti est dans le mouvement. Co-union démocratique du peuple est parti unique. Ça veut dire que le parti fait chuter Mali la unité. Ni quoi le parti n'est pas donné le diable. Ni le parti n'est pas quand ils vont créer l'UNFM et l'UNGM, Union nationale des jeunes du Mali. Ni bi parti là, ni est chiffien, ni bi ni koulou là, ni mado koulou là était parti ni est mousé, ni bi UNFM là, Union nationale des femmes du Mali. Donc parti quel dem son koulou quel quel UNTM barakoulou quel Mali fléau watina. Avec quel quel ni ko ne barakala ibe NTM la ni e muso ibe NFM la ni e dem sen kulu ibe INGM la ni e balugue ibe IDPM la noté ibe yere vous l'avez sharia tu me ta wodi to wa fo de quoi apprendre ou à laisser c'est ça ni bala i danser ni ta la refna ibe yere donc faut Moussa Biné parti tumbo chokola. Maintenant, mon voyez bien l'élection du bouquet, élection quand président ni que député ni démocratie il va le président candidat unique député liste unique. Alors on est là en tant l'élection là président il a été élu avec 99,99% des électeurs. Oh mais avec les voilà et puis au Watin n'a ni vu qu'à l'attaquer et des failles ni secours ani estere den boy ay ta ka barala e bi talanga kade bi votam be e mu edu tigi bi tanam be kade bi e kele bi votam be non nana monta ayota ajene ga america ga grand électeur ya voilà bon si ça ali e on faye ba ite voter de parti mun kade bi ta ma mun kade mbuta ni ko bi ta voter non am kele oui bon Moussa Wadila ni est d'outiller bita voter ben non ouais ta ka barala ne bita voter ga non donc le résultat 99,99%. Voilà go ibega ga élection yo wa mandeli ga o ya ko mate tien o ay to barkalla Moussa mi 99 jël na flash ke ah bon d'accord ñu ngal ah bon ay ya fa Moussa bon cambe